Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Juin kalo tile 2 san 2020 ani saba. An balima Joliba Jabarani bɛɛbaw an ka foli ani tanu ni an b'o di aw bɛɛ lajɛlen ma radio Joliba lamɛnbaga cɛ ni denmisɛnnin kɔrɔba minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔ kanal la limanaw an b'aw fo dan tɛ foli min aw bisimila kunnafoniw lakali kɛnɛ bi jumadon in na limanaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲumandɔn min ye gafew ye caman bɔra bi minnu kɔrɔ an bɛna minnu lakale limanaw aw ka faamuya kama kunnafoni ko nasira la ladala jɛmukan min ni a bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw gafe minnu b'an bolo kɔrɔ bi a bɛ tali kɛ l'indépendant min ye le soir de Bamako ale bi yan nɔ ka taa se Nouvelle Horizon aujourd'hui Mali fo ka taa se min ye les échos welewele ma ni kunnafoni di sɛbɛn damadɔ an bɛna ninnu de lakali aw ye aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na limanaw gafe fɔlɔ min n'an bɛ don kɔnɔna la o ye l'indépendant ye ale kumana l'indépendant ko min bɛ tali kɛ kalata ko kumaw de bi yan n'o ye référendum kalata ye a yirala k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni ale de bɛ kalataw labɛn ko la bi ni kalata koɲɛ bɛɛ lajɛlen tan bɛ k'a di ale ma an ko a ma ko autorité indépendante de gestion des élections EG ko a ye ɲɔgɔn ye damadɔ kɛ kunungo ɲɔgɔn ye ninnu bɛ tali kɛ fasoden jama ka jɛrɛjɛkulu société civile maaw ani politique tɔnw de ko don limanaw ko EG maaw ni olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye ninnu bɛ don hukumu kɔnɔna la o ye référendum kalata min bolodalen bɛ ka bila juin kalo in tile 18 ka se ka ɲɔgɔn faamuya a kow kan a yirala k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɔni kɔfɛ l'indépendant ka fɔ la fan fila bɛɛ n'o ye EG maaw ani min ye société civile ani politique tɔnw ye ko a bɛna fɔ wasa kɛra ɲɔgɔn ye ninnu kɔfɛ walasa n'i ye jateminɛ kɛ limanaw min ye EG ye a ɲɛmɔgɔba Mustafa Cissé ale kɔni ye a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko kalata minnu bolodalen bɛ ka bila sisan n'o ye référendum ye n'o ye an ka jamana sariya sunba kura jamanadenw bɛna bɔ ka taa kalata a ye a yirala k'a fɔ nin kɔni ye laada ye olu fɛ kuma bɛɛ u ni min ye jamanadenw a kɛra politique maaw ye a kɛra jamanaden gansanw ye o wa sigi ka ɲɔgɔn faamuya kɛnɛ kelen kan walasa min ye baaraw ye a bɛ se ka ɲɛ cogo min na walasa o de la EG ɲɛmɔgɔ Mustafa Cissé a ko nin wagati in na o ye olu ka baara dɔ ye a y'a jira k'a fɔ ko nin wagati in na EG kɔni bɛ se ka disi gosi ni baara caman bɛ yen minnu ni o sera ka kɛ u fɛ a ko n'i y'a lajɛ bi gouvernement ka hami ye mun ye o de ye référendum kalataw ka se ka kɛ jamana fan caman fɛ a y'a jira k'a fɔ ko bi marabolo fɛn fɛn bɛ yen n'o y'an ka région ye o ɲɛmɔgɔw n'o ye gouverneur ye ko EG ni olu sera u kelen-kelenna bɛɛ sera ka ɲɔgɔn ye wa u ye fara ɲɔgɔn kan belebeleba de kɛ gouverneur si tɛ Mali la min mana o ko kɛnɛ kan EG ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ o na kɛ o yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ komi o min sera ka kɛ a y'a jira k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ don hukumu jumɛn in kɔnɔ o de ye k'a fɔ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw n'o ye transition ɲɛmɔgɔw ye olu ka hakilila ye mun ye jamana mago bɛ min na n'o ye basigi ni kalata minnu bɛ yen n'olu bolodalen bɛ u ka se ka kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko gouverneur minnu bɛ an ka marabolo kɔnɔna la olu kɔni ye dalu gɛlɛnw di k'a fɔ kalata ninnu a na kɛ bonya ani karama kɔnɔna la o de la EG ɲɛmɔgɔ Mustafa Cissé a ko n'i y'a ye olu bɛ ka mɔgɔw wele bi u ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye kuma kana taa kɛ ɲɔgɔn kɔ kuma ye tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ o fara ka ca ko dɔwɛrɛ tɛ ni an bɛɛ sɔnna baara ka kɛ baara bɛ ɲɛ nka n'an bɛɛ dun banna limanaw baara n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de ye wa n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ de ye o de ye EG ɲɛmɔgɔ ka hakilila ye a ko o de ye EG yɛrɛ ka taabolo yɛrɛ ye a ko ale kɔni hakilila bi min ye jamana ye a den kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen mago bɛ min na o de ye danbe n'an ka hɔrɔnya ka se ka sabati a ko n'i y'a lajɛ bɛɛ kelen-kelenna jɔyɔrɔ bɛ faso in jɔli la o de la danaya ni an ka da ɲɔgɔn na o de ye ko yɛrɛ fanba yɛrɛ ye EG ɲɛmɔgɔ ko n'i y'a ye a bɛ wele bila politique tɔnw ni fasoden jama ni jamanaden tɔw ma u ka se ka na u ka kuma u ka ɲɔgɔn faamuya a kun de ye u mago bɛ basigi min na jamana kɔnɔna la
ayo o bɛ se ka kɛ cogo min na limanaw da donna kalata sɛbɛnko kuma fana na yɔrɔ kalata min bɛna kɛ sisan n'o ye référendum ye a yirala k'a fɔ a bɛ kɛ ni kalata sɛbɛn kelen de ye ko a bɛ fɔ min ma ko carte d'électeur min n'a bɛ ka dilan sisan a yirala k'a fɔ ko o de bɛna o kelen pewu de bɛna kɛ kalata sɛbɛn ye kunnafoniya in bɔra ka bin kunungo EJ maaw ani politikitɔnw ni société civile maaw ka ɲɔgɔn ye senfɛ a yira k'a fɔ bi ko kalata sɛbɛn minnu bɛ ka dilan ayiwa ko i n'a fɔ fichier électoral o yɛrɛ b'a ɲɛfɔ cogo min na ko kalata sɛbɛn wɛrɛ tɛna di ka kala ta ni a ye o b'a yira k'a fɔ ko ayiwa maa o maa bɛ yen ko e kɔni bɛ fɛ ka taa kalata sɛbɛn kelen pewu n'o ye ayiwa carte d'électeur ye o ko o de bɛ ka dilan sisan wa o de bɛna di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ taa kala ta ni o ye limanaw a yirala k'a fɔ ko yanni o cɛ yɔrɔ an ka finitigiw olu ka kalata bolodalen bɛ ka bila juin kalo tile 11 na olu de bɛ fɔlɔ ka baara kun daminɛ fɔlɔ EJ ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko bi ayiwa min ye o kalata ye jaabi n k'a fɔ o kalataw bɛ kɛ ayiwa nka a bɛna kɛ bonya ani karama kɔnɔna la sabu jaabi fɛn fɛn bɛna di a ko la a kalataw la i b'a sɔrɔ bureau de vote kelen o kelen bɛ yen o jaabi bɛ di i n'a fɔ a kalata bɛ ka kɛ a nɔ kan cogo min na limanaw nin de ye kunnafoni yɛrɛ koloma yɛrɛ ye an ye min bɔ fasidé sɛbɛn l'indépendant kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen fasidé sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako limanaw a yirala k'a fɔ damelikew n'o ye bamanci kɔrɔw ye a bɛ n'a fɔ olu bɛ fɛ ka u fɛla di référendum ko la a yirala k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye bɛna boloda bamanci kɔrɔw fɛ min ye Kidali mara kɔnɔna la ko u fɛla fɔ kalata ko n'o ye référendum ko ye yɔrɔ a ma mɛn yɛrɛ ni damelike kɔrɔ ninnu n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu dɔ de kɔnɔ ko min ma ko CSP PSD o jɛkulu in u kun ye u ka fɛla fɔ k'a fɔ référendum ko min filɛ senna nin ye n'a bɛ senna jamana kɔnɔ n'o ye an ka jamana sariya sunba yɛlɛmani ko ye damelikew y'a kun y'a yira k'a fɔ k'olu fɛla tɛ sabu k'olu ka hakilaw ma ta a kɔnɔna la nka o ma kɛ jɛkulu wɛrɛ bɛ yen n'u kama ko mouvement de l'inclusivité olu ni sema maaw hakilila ma kɛ kelen ye sabu min ye plateforme de mouvement du 14 juin 2014 olu ni mouvement d'inclusivité maaw olu de y'a yira k'a fɔ ko jamana mago bɛ bɛn kelenya ɲɛtaga ni lakana de la bi yɔrɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu in de kɔnɔ n'u kama ko CSP PSD nka hakilaw tɛ kelen ye sema ninnu n'o ye coordination de mouvement de l'Azawad o n'a a tɔw olu de y'a yira k'a fɔ ko ayiwa bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala n'o ye accord d'Alger ye k'a bilama ko gɛlɛya b'a kɔnɔ wa sariya sunba min yɛrɛ bɛ ka dilan sisan olu ma u fɛlaba ye u ma u sago sɔrɔ a kɔnɔna la limanaw a yirala k'a fɔ communiqué minnu kɛra ni maaw hakili b'a la mars kalo tile 29 san 2023 mouvement de l'inclusivité Sherif Mohamed Ousmane Ag Mohamedoun Haidara ale ko ale jateminɛ min kɛ constitution kura in kɔni olu ka wasa bɛ a kɔnɔna la kosɛbɛ wa fɛn caman bɛ a kɔnɔna la mun ye olu hakilila ye wa min bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye jamana mago bɛ lafiya min na u ka se ka sɔrɔ a kɔnɔna la nka o de ma kɛ sema maaw n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad olu hakilila ye sabu olu y'a yira k'a fɔ bi ko tiɲɛ yɛrɛ ye min ye o de k'a fɔ communauté internationale n'o ye diɲɛma ye min da bɛ maliko la a ka bɛnkan sɛbɛnko la bi ko fo de ka a fɛla fɔ walima a ka kuma mali ni bamanci kɔrɔw cɛ accord ko in na limanaw an bɛ waati min na ko sisan yɔrɔ ministre min ni o bɛ ayiwa bɛnkan sɛbɛn in lakɔlɔsili ko kunna ani bɛn ni kelenya sabatili colonel major Ismaila Wage ale kun ye taama dɔ kɛ ka taa Kidali a bɛɛ kun de ye walasa bamanci kɔrɔ ninnu ka se ka sɔn u da don bɛnkan sɛbɛn in na a waati la yɛrɛ min ye Algabas Ag Intala ale yɛrɛ kun ye ayiwa minnu kun bɛ a ko kɛnɛ ka ye ka bɛɛ ladɔnniya ka bɛɛ lasɔn k'a fɔ ko sariya sunba kura in wa ko olu fɛla don nka limanaw kan'a ye k'a fɔ bi ko damelikew bɛ fɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ k'u fɛla di ayiwa référendum ko la min bolodalen bɛ ka bila juin kalo tile 18 na limanaw waati de bɛ se ka o fana tiɲɛ di an ma an t'an sigi k'o ɲɔgɔn ye banni kɔnɔ soir de Bamako de ka kunnafoni dɔ dɛ limanaw ale soir de Bamako kelen ka kunnafoni la a yiralen bɛ k'a fɔ kɛnɛya tigilama dɔ bɛ anw fɛ jamana kɔnɔna la yan ni an k'a ma ko ordre des médecins
o ye dɔgɔtɔrɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu dɔ de kɔnɔna la limana olu kelen bɛ ka kangari de da kɛnyɛrɛye cakɛda minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni u bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka na ONG n'a ɲɔgɔnnaw ani hali minnu bɛ yen n'olu fana bɛ kɛnɛya tigilamaw bɔ jamana wɛrɛw la ka na furakɛli kɛ jamana kɔnɔna la yan ayiwa k'a sɔrɔ yamaruya tɛ u bolo ordre des médecins olu y'a yira k'a fɔ olu kɔni ta ye kangaridakan de ye ka ɲɛsin ONG ninnu ma kangaridakan in tɛ dɔwɛrɛ ye k'u ye jateminɛ kɛ sisan k'a ye k'a fɔ ko i mana kɛ ayiwa dɔgɔtɔrɔ ye cogo o cogo i b'a sɔrɔ jɛkulu min bɛ médecins tɔgɔ la yan n'o ye ordre des médecins ye fo i tɔgɔ de ka sɛbɛn yen walima n'i bɛna baara la Mali kɔnɔ kɛnɛya nasira la i k'i sara olu la ayiwa kalo kelen k'a sɔrɔ ni i ma na ayiwa i ka baara daminɛ fɔlɔ u b'a f'i ɲɛna ayiwa na walima i man ka na o de la limanaw ko ordre des médecins u ye bataki kɛ mɛkalo tile 30 tɛmɛnen na san 2023 k'a fɔ u ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Alikadiri Jara ye président du conseil national de l'ordre des médecins a y'a yira k'a fɔ k'u ye jateminɛ min kɛ sisan o de ye k'a fɔ cakɛda dɔw bɛ an ka jamana kɔnɔ min bɛ kɛnɛyako nasira la ani ONG dɔw k'u bɛ dɔgɔtɔrɔw de bɔ jamana kɔ kan ka na ayiwa mɔgɔ tɛ a ko kalama k'a sɔrɔ dun sariya de bɛ ko bɛɛ lajɛlen la limanaw n'i y'a sariyaw lajɛ olu yɛrɛ ka sariyaw bɛ minnu ko fɔ i n'a fɔ article 10 o b'a yira k'a fɔ ko kɛnɛya tigilama médecin i mana kɛ médecin ye o i tɛ se ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na Mali dugukolo kɔ kan k'a fɔ k'i bɛna baara kɛ ayiwa ko o ye dɔgɔtɔrɔya baara ye k'a sɔrɔ ni i ma tɛmɛ ni ordre des médecins ye i ma yamaruya walima fo n'a kɛra ayiwa ko min ni o yɛrɛ maa se t'o la sabu ko bɛ yen i b'a sɔrɔ ko wɛrɛ b'a la min bɛ n'o ye ko kɔrɔtɔlenw ye limanaw k'a sɔrɔ ni i ma tɛmɛ minisiriso fɛ walima ordre des médecins ma olu tɛ a ko kalama o de la ayiwa min ye Alikadiri Jara a ko a bɛ min fɔ o de ye kangaridakan ye ayiwa ko ONG minnu bɛ nin baara la ayiwa kangarida ka fisa wuli ka bɔ n disi ka ye sabu sariya min filɛ nin ni u ka ma la loi numéro 2017-030 14 juillet 2017 o b'a yira k'a fɔ Mali dugukolo sanfɛ dɔgɔtɔrɔ si tɛ se ka bɔ jamana kɔ kan k'a fɔ k'e bɛna baara kɛ Mali kɔnɔ yan k'a sɔrɔ ni yamaruya ma di i ma o de la conseil national des ordres des médecins a ko a bi bɛɛ ladɔnniya nin ko la n'u kɔni y'a kibaruya mɛn ayiwa ɲangini min b'a ko la o fana na da i kan dɛ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasiriden sɛbɛn le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la n'an bɔra soir de Bamako kɔnɔ limanaw fasiriden sɛbɛn nouvelle horizon ale kumana a y'a yira k'a fɔ ko kunungo ministriw ka laadala ɲɔgɔn ye min ni o kɛra ayiwa ko an ka sariya tigilama sariya baarakɛlaw procureurs n'a ɲɔgɔnnaw ani substituts fo ka taa se tribunal ɲɛmɔgɔw ma olu caman bɛ yen limanaw k'olu bɔra ka taa baara wɛrɛw kɛ yɔrɔ wɛrɛw la a bɛ n'a fɔ u bɔra u jɔyɔrɔw la ka taa yɔrɔ wɛrɛw la n'an k'a ma ko mutation baara yɔrɔw falenna o la sa nouvelle horizon ka kuma la ko sariya tigilamaw ka kulu kɔni kɔnɔna la nka ko se ma kɛ maa min ma o ye ayiwa Idirisa Amidu Ture ye ale de ye communicatif procureur ye bi a jirala k'a fɔ ko nka ko cakɛda dɔ bɛ yen min bɛ bɔlɔlɔkana ayiwa kibaruyaw kɔlɔsi n'o ye pôle de lutte contre la cybercriminalité a jirala k'a fɔ o fana maga ma kɛ o la yɔrɔ min ye procureur Ture ye min bɛ communicatif kunna bi ale de fana dɔnna kosɛbɛ ni yɔrɔ in na n'o ye pôle de lutte contre la cybercriminalité yɔrɔ min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ jamanaw bɔlɔlɔkana mɔgɔw i kɛra maa ye min bɛ kuma bɔlɔlɔw sanfɛ yɔrɔ nin waati in na min ye procureur Ture ye ale yɛrɛ ye tɔgɔba de sɔrɔ o baara ninnu na i kɛra dɔnkilidala ye o minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔlɔlɔkana sanfɛla o i kɛra tɔgɔtigi ye o i kɛra dɔnkilidala ye limanaw ko procureur Ture ye ayiwa a ye maa caman a ye kangari da maa caman ye dɛ wa a ye maa caman tɛgɛ ta ayiwa bɔlɔlɔkana kibaruya ninnu na limanaw n'i ye jateminɛ kɛ ko ayiwa min ye procureur Ture ye yɛlɛmaniba minnu kɛra sariya tigilamaw ka baarakɛyɔrɔw la ka caman bɔ ayiwa baarakɛyɔrɔ wɛrɛ la ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ko ayiwa procureur Ture kɔni maga ma kɛ ale la ani ayiwa min ye pôle de lutte contre la cybercriminalité a bɛna fɔ o cakɛda in fana bɛna di maa wɛrɛ de ma nka ɲininkali kelen bɛ n'a sɔrɔla ayiwa cakɛda in a bɛna to yen procureur Ture de bɛna a ko jate minɛ hali n'a sɔrɔla a koɲɛ tɛ a bolo bilen wa sabu limanaw procureur Ture ye baara min kɛ ayiwa cybercriminalité ko la n'o ye bɔlɔlɔkana kibaruya kɔlɔsili ye ayiwa o dɔɔnin bɛ jamana kɔnɔ la kosɛbɛ
ani fana ayiwa procureur Touré a ma bɔ a jɔyɔrɔ in na ka taa yɔrɔ wɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ furanjɛla fanga la procureur min ye tɔgɔ sɔrɔ kosɛbɛ ayiwa maaw ɲangini na o ye ale procureur Touré in ye a ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ furanjɛla fanga in kɔnɔna la maa t'a dɔn n'a sɔrɔla furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw olu kɛmɛ k'a to o de kama a ka se ka ayiwa min ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ ye ko kuntanw na bɔlɔlɔkannaw la jamana u ka se ka tɛgɛ ka se ka ta Fasiri ko a na segin ka na ni kunnafoni jɛlen ko kura walasa maaw ka se ka faamuya sɔrɔ a la jamanaw ko Adema kɔnɔna la Nouvelle Horizon halisa ale ka kunnafoni don ko Adema kɔnɔna la bi a bɛ n'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ bɛ sɔn ka na Adema kɔnɔ don nataw la ka sababu kɛ nafako kɛlɛ ye sabu Adema tɔn yɔrɔ kabi u y'a ɲɛfɔ k'a fɔ ko min ye kalata n'o ye référendum ye ko maaw ka bɔ ka taa fɔ k'u sɔnna n'o ye k'a fɔ oui ka taa fɔ u sɔnna kalata senfɛ kabi Adema y'o kuma fɔ ka ban jamana a yɛrɛla k'a fɔ a bɛ n'a fɔ jɛkulu misɛnnin dɔw bɛ yen olu hali n'a sɔrɔla u ma kuma nka kumakɔrɔ dɔw bɛ yen minnu ni o ye Adema samasenbaw ye misali la commune 1 maire kɔrɔ n'o ye madame Konte Fatumata Dunbiya ye yɔrɔ ale waati dɔ la ale kun bɔra ka ɲɛfɔli kɛ a ko Adema kɔni ni Adema bɛ fɛ a ka to Ademaya la a ka kɛ politique tɔn min n'a bɛ to nin na ayiwa ko f'a k'a ka cɛbɔ de kɛ ayiwa kalata nata ninnu na a dun jala k'a fɔ Adema bɛ taama min na dɔnsen min bɛ Adema kɔrɔ bi u ka maaw bɛ CNT kɔnɔ jamanaw ayiwa u bɛ gouvernement nɔfɛ n'o ye furanjɛla fanga in ye u yɛrɛ kɔsa in na u ko maaw ka bɔ u ka tɔndenw u bɛ maaw wele u ka bɔ ka taa kala ta wa u ka sɔn fana ayiwa référendum ko in ye nin bɛɛ lajɛlen ye kibaruyaw ye min bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye don nataw la Adema kɔnɔna la a dun jɛla k'a fɔ madame Konte min filɛ nin yɔrɔ ale kun y'i kanbɔ jamanakuntiya nɔfɛ Adema tɔgɔ la san 2018 nka ale ye madame Konte kelen jamanaw a ko Adema tɛ se ka kɛ politique tɔn ye i n'a fɔ ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ka waati yɔrɔ u y'a deli yɛrɛ o waati de ko fo u ka tugu Ibrahim Boubacar Keita nɔfɛ n'a fɔra k'a fɔ an bɛ furanjɛla fanga na nin waati in na Adema bɛ taabolo min kan nin ye don nataw la n'a sɔrɔla Adema ayiwa tɔnden dɔw bɛ yen n'olu tɛna a yira k'a fɔ taabolo min filɛ nin olu tɛna jɛn ni a ye yanni o yɛrɛ cɛ yɔrɔ tɔnden dɔw yɛrɛ bɛ yen k'olu y'u fosi ka bɔ Adema kɔnɔna la ka sababu kɛ taabolo min b'u bolo o tɛna kɛ olu ka hakilila ye hali min ye jɔyɔrɔko ye o bɛ se ka ye Adema kɔnɔna la jamanaw ka sababu kɛ i n'a fɔ misali la maître Kasum Tapo ninnu yɔrɔ ale ka fɛla ye ko Adema fo a k'a ka cɛbɔ de kɛ kalata nata ninnu na didenkulu ka tɔn yalima u na to nin bolo ka wa ayiwa waati de bɛ se k'o ɲɛfɔ a la jamanaw kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko min ye aujourd'hui Mali y'a jira k'a fɔ jamanaw ko ŋunuŋunukan dɔ bɛ énergie du Mali la nin wagati in na IDMSA ko a bɛ n'a fɔ baarakɛla 280 ɲɔgɔn na ko a bɛ n'a fɔ olu taara dibidibinin na bɔ ma kɛ a kalama waati ko o fana ye gɛlɛya ye min nana fara kurantigɛ kan min ye fasiridi sɛbɛn ye n'o ye aujourd'hui Mali ye a ko jɔnni de ye yamaruya di jamanaw énergie du Mali a ka mɔgɔw ta baara la k'a sɔrɔ ni jamana yɛrɛ tɛ a kalama n'i y'a lajɛ jamanaw kɔsa in na énergie du Mali ko baarakɛla maa 200 ani maa 80 ɲɔgɔn na olu taara baara la jamanaw ka sababu kɛ ko énergie du Mali maa dɔw bɛ a kɔnɔna la olu ɲɛmɔgɔw olu bɛ u sago de kɛ min ka di u b'a kɛ k'a sɔrɔ ni jamana tɛ a kalama énergie du Mali dun ye jamana ka cakɛda de ye jamanaw cakɛda o cakɛda bɛ yen n'o ye jamana ta ye ni baarakɛlaw bɛ taga bila a kɔnɔna la i b'a sɔrɔ bɔ bɛ k'a kalama welewele dakanw bɛ bila maaw ma minnu bɛ fɛ ka baara kɛ a kɔnɔna la jamanaw ko nka o ma kɛ énergie ta ye kɔsa in na dɛ a yirala k'a fɔ maa 200 ni maa 80 min ni o kuma fɔlen bɛ yan ɲininkali de kɛlen bɛ yalima jamana ka cakɛda min filɛ nin n'o ye EDMSA ye min n'a dɛsɛ bɛ ka kuran di jamanadenw ma o fana a tɔgɔ filɛ nin ye ko kura wɛrɛ la tuguni jamanaw ko baarakɛla dɔw bɛ yen olu ka tali hukumu kɔnɔ énergie du Mali k'a ye cabinet dɔ bɛ yen u tɛmɛna o de fɛ cabinet min n'o ye baarakɛlaw sugandi u ye a yirala k'a fɔ maa kun fɔlɔ minnu taara jamanaw o bɛ se maa 30 ɲɔgɔnna de ma o maa 30 la o t'a la kojugu ye nka a yirala k'a fɔ jamanaw maa wɛrɛ tilala ka na fara a kan tuguni
aya maaw ma min sidɔn o de taara maa 200 ni maa 80 na ko dɔ kɔni sigilen to a ka bureau kɔnɔna la ka lisi dɔ bɔ lisi min n'o bɛ taa se maa 200 ni maa 80 ɲɔgɔnna ma limanaw k'u ka olu ta baara la limanaw ni ye jateminɛ kɛ cakɛda min filɛ nin bi na tiɲɛ yɛrɛ la dɛsɛ yɛrɛ bolo ma min ye kuranko ye o gɛlɛyalen bɛ jamana kɔnɔna la yan nɔ limanaw ko bi a kɛn bɛ ka sɔrɔ yɛrɛ nagasi kosɛbɛ n'a fɔra k'a fɔ o cakɛda kelen in a bɛ tila ka ko wɛrɛ kɛ ko min bɛ yen n'a tɛ se ka faamuya sabu jamana cakɛda tɛ se ka kɛ limanaw ko maa damadɔ bɛ yen olu de ka yɛrɛsagokɛ bɛ kɛ a kɔnɔna la fasiri de ka kuma don dɛ a ko jamana cakɛda tɛ se ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ yen ni maa damadɔ bɛ yen ni min ka di olu ye olu de bɛ o kɛ nka mali de ye mali ye dɛ limanaw min mana kɛ i b'a sɔrɔ o bolo bɛ biri o da la o bɛ ye ka to yen ten a yirala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan nin de bɛ senna énergie mali kɔnɔna la nka ko kɛra cogo min na limanaw an dun bɛ jamana min kɔnɔ mali kurako kuma de bɛ senna jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ furancɛla fanga kunna olu kalenkan ye ko fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔna la a ka kɛ u ka kumakanw na a kumaw bɛ fɔ u ka discours la a kumaw bɛ fɔ ko mali kura min ye yurugu ni tanamako ye ka ɲɛsin jamana ma ko k'a dabila nka min kelen filɛ nin ye énergie du mali la nin ye limanaw nin fana y'a damana ko ye ko min bɛ se ka furancɛla fanga k'a tɔgɔ tiɲɛ walasa a sera sa jamana ɲɛmɔgɔw u ka nin ko in ɲɛɲini maa minnu taara baara la dogodogonin dogo la énergie du mali kɔnɔna la limanaw ko wa maa minnu yɛrɛ taara baara la a bɛ n'a fɔ u bilalen bɛ baara min yɛrɛ la dɔw yɛrɛ t'a ɲɛdɔn ko a kalan tɛ u la wa u ka ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kɛn bɛ ka gɛlɛyaba de sɔrɔ u ka baarakɛɲɔgɔnya la bi limanaw yɔrɔ a ma dabɔ o kama a yɛrɛ la k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan énergie du mali a tɔgɔ bɛ nin ko in na directeur général n'o ye énergie directeur général ye a bɛ nin ko in kalama wa a ko kɛra cogo di ministre min n'o bɛ énergie kunna a tɛmɛna o de fɛ wa limanaw baara kɛra cogo di colonel Asimi Goyita jamanakuntigi ale b'a ko kalama wa a sera sa u ka nin ko in da a jɛya baarakɛla 200 ni maa 80 min tana énergie kɔnɔna la limanaw a ko ka se ka sidɔn a ko kɛra cogo min na nin tɛ ne ka kuma ye dɛ limanaw an ye nin bɔ aujourd'hui mali de kɔnɔna la aw bonya b'a la limanaw n'an bɔra ye an bɛ fasiri kuncɛ ni fasiri sɛbɛn min ye o ye eko ye limanaw eko kumana a ko tiɲɛ yɛrɛ la an ka bi ɲɛnamaya adamadenya bɛ fɛ ka gɛlɛya limanaw ko n'i y'a lajɛ bi na yɔrɔ minnu bɛ yen ni maaw bɛ tasi ni miiri kɛ u ka taabolo ye ko nka o yɔrɔw de kelen bɛ bi barokɛ yɔrɔw ni yɛlɛ ko yɔrɔw ni ko ɲɛnɛbɔ yɔrɔw ye yɔrɔ jumɛn ko don limanaw bannikɛ yɔrɔw ala mana maa min ka kalifa minɛ a la i b'a sɔrɔ ni janajɛ kɛnɛw sigira limanaw i b'a sɔrɔ o yɔrɔw de yan'a ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ hinɛ ɲɔgɔn na ani ka i makun k'i sigi k'i miiri ayiwa karisa taara bi ne yɛrɛ ta bɛna kɛ cogo di ayiwa ko o tɛ an ka bannikɛyɔrɔw la bi dɛ n'i taara bannikɛyɔrɔw la bi ayiwa janajɛkɛyɔrɔw de ko don limanaw i b'a sɔrɔ maaw ka a bɛ n'a fɔ o de ye maaw ka ɲɔgɔn kunbɛ yɔrɔw yɛrɛ n'o ye rendez-vous kɛyɔrɔw ye yalima mali bɛ ka taa yɔrɔ jumɛn de ka bi fasiri de ye ɲininkali kɛ dɛ a ko jamanaden caman de bɛ yen minnu bɛ nin lahala in kɔnɔna la i b'a sɔrɔ n'i taara bannikɛyɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ yen ni ayiwa dimi bɛ banbatɔ somɔgɔw kan ayiwa nka o de kɛn bɛ dɔw ka yɛlɛko kɛyɔrɔ walima dɔw ka ayiwa tanamako kɛyɔrɔ ye limanaw a yɛrɛ k'a fɔ fɛn min don a bɛ ka caya bi kosɛbɛ wa a ɲɔ de bɛ ka ɲɛ limanaw dɔw yɛrɛ ye misali di ale ye misali dɔ ye ayiwa bannikɛyɔrɔ dɔ la muso dɔ a tɔgɔ ye ko Hawa Jabi ale y'a ɲɛfɔli kɛ a ko an ka jamana bilama an ka taabolo ayiwa a yɛlɛmana dɛ ko nka a bɛ kɛ cogo di a ko ale taara bannikɛyɔrɔ dɔ la ayiwa ko muso jɛkulu dɔ bɛ yen limanaw ko u fana taara o bannikɛyɔrɔ in na ayiwa muso min bɛ yen n'a cɛ de tun fatura muso in limanaw ko a na kɛ a muso tɔɲɔgɔn a terimuso olu de taara tɔn kɛnɛ sigi n'o ye u ka tɔncɛ kɛnɛ ye bannikɛyɔrɔ yɛrɛ la u terimuso cɛ fatura olu m'u miiri o la k'u taara u sigi tɔncɛ kɛnɛ de la wa o ma k'a la kojugu ye limanaw bani jama sigilen don waati min na muso jɛkulu ninnu de wulila ko karisa ye tɔn cɛ walima karisa ma tɔn cɛ limanaw ko fo kɛlɛ yɛrɛ nana wuli o la ko wariko kuma de nana wuli u ni ɲɔgɔn cɛ fo wulila ka ɲɔgɔn bugɔ
muso b'a ka dimi kɔnɔna la muso de ye wele bila a denkɛ dɔ ma k'a f'u ɲɛna ko ayiwa a terimuso minnu bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la wariko kuma la ko k'u gɛn ka bɔ kɛnɛma limanaw o kɛra ale yɛrɛ sigilen ɲɛna Hawa Jaabi ale de y'o kuma fɔ limanaw a tilala k'a yira k'a fɔ tuguni ko nin ko min bɛ senna nin ye Hawa Jaabi ka kuma la a ko tiɲɛ yɛrɛ la an ka bandikɛyɔrɔw bi ayiwa maliyɛnw kan ka a lajɛ k'u taabolo yɛlɛma n'a fɔra k'a fɔ ala ka lajarabili bolila an kan an tɛ an sigi ka miiri ni o ye fo k'o kɛ yɛlɛko kɛraw ye ko a fana a ye dɔwɛrɛ ye a bɛ ka o fana lakale o ye misali wɛrɛ y'a fɛ a ye min ye a ko a taara bannikɛyɔrɔ dɔ fana o fana ye a sigiɲɔgɔn dɔ ka bannikɛyɔrɔ ye limanaw k'ale dabali banna k'a ye k'a fɔ ko cɛ dɔ ayiwa maaw bɛ dumunikɛ la waati min na dɛ o cɛ in de wulilen bɛ a bɛ yaalala jama cɛla a bɛ foronto ɲini na n'a bɔra nin fɛ yen a bɛ taa nin fɛ yen ko i tɛ foronto di yan a bɛ taa nin fɛ yen i tɛ foronto di yan limanaw maaw sigilen bɛɛ de kɔni ɲɛ turon bɛ cɛ in na ale bɛ yaala yaala la maaw ni ɲɔgɔn cɛ i dun y'a sɔrɔ limanaw bannikɛlaw minnu bɛ yen n'o ye fure somɔgɔw ye olu sigilen bɛ limanaw bɛɛ nisɔngoyalen bɛ ayiwa Awa y'a yira k'a fɔ ale y'o min ye tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni ale ma tɔ foyi to ale la limanaw nin de bɛ senna dɛ ko wa ko o tɛ a bɛɛ ye dɛ an ka bannikɛyɔrɔw la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen o i bɛn'a fɔ n'i bɛ taa bannikɛyɔrɔ la i bɛ pari cogo min na walima i bɛ bazɛnbaw don ka gulokibaw don ka parfɛnbaw fiyɛ i kan bi an ka musolakaw fana ta taabolo de kɛ b'o ye bi ni min bɛ taa bannikɛyɔrɔ la fo ka a yira k'a fɔ n bɛ fɛ ka taa kɔɲɔkɛyɔrɔ de la limanaw a ko gɛlɛyara bi ko nin de ye an ka janajɛkɛyɔrɔw ayiwa nin ko ninnu de bɛ kɛ a yɔrɔ ninnu na ye wa ko i b'a sɔrɔ maa caman bɛ yen u ka affaire ko kumaw tɛ wuli fo ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ bannikɛyɔrɔw la a n'a yɛlɛko a n'a fɛn caman bɛ yen minnu bɛ se ka hali ayiwa maaw bɛ dusukasi la waati min na ka tila ka dusukasi wɛrɛ fara o tigi ta kan yɔrɔ a ma dabɔ o kama limanaw bamananw bɛ kuma dɔ de fɔ n dalen don ko i bɛ i ni jugu dɔn ni gɛlɛya y'i sɔrɔ nka an ka bi diɲɛlatigɛ taabolo Mali kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako yan yɛrɛ a ka ca yan de kosɛbɛ ko a bɛ n'a fɔ bannikɛyɔrɔ la hali maa dɔw bɛ yen i kana u ye i ka bannikɛyɔrɔ la o ka fisa i ka taa sabu n'u taara u tɛ taa e yɛrɛ ka banni kama dɛ u bɛ taa ayiwa u ni u barokɛɲɔgɔn kɔni mana ɲɔgɔn ye o ye gɛrɛn sigilen ye kuma foyi tɛ yen mun tɛ fɛ o ko kɛnɛ ka ye ala de ka hinana limanaw ala ka an bɛɛ laban ɲɛ Bakari Sangare ani Kesiya Konate olu de ye nin fasiri kɛ an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn eko kɔnɔna la limanaw a bɛ dansigi kɛ gafew la bi ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ ka gafew lakale yani o cɛ kuma an b'a fɔ a kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Tarawele fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 61 51 37 97